donc dans les viseurs na ka fo bi aka ca la fɛ an bɛ se ka sebaaya sɔrɔ a ka ca ala fɛ quoi aka ca la fɛ ala k'o kɛ sinon a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ n terikɛ Maroc fana k'i min ko Axi o ko Titler o blessé len do ka Primachi o blessé ra o do Axi ɲɛnama yɛrɛ o blessé ra Primachi do donc ne ko fana fana tite kosɛbɛ quoi malgré que milieu kɔni ka ɲi a b'u ka ɲɛfɔmɔgɔw ka ɲi ani gardien ka ɲi o Axi o tite kosɛbɛ quoi donc Mali bɛ se ka ko dɔ kɛ donc Mali bɛ se ka ko dɔ kɛ voilà ça c'est sûr d'accord ala ka se défaut b'u la quoi non défaut b'u la voilà équipe foyi tɛ min ye parfait quoi équipe foyi tɛ mun ye parfait i ka kuma ye tiɲɛ Amidou i ka kuma ye tiɲɛ mais de toute façon on est vraiment optimiste an b'a dɔn k'a fɔ nin ko in a bɛ kɛ ala ta ye quoi a bɛ kɛ ala ta ye siga t'a la voilà donc an bɛ foli ni tanuni ɲɛsin bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan voilà k'a fɔ jɔnni bɛ k'e wele nin don fɔlɔ an ka fɛnw kɛ an ka sɔrɔ ka taa donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan 2-0 walima 1-0 an bɛn'o de kɛ ni ala n'a kɛra sɔnna ma Maroc la 2-0 walima 1-0 voilà 1-0 2-0 ni ala sɔnna ma an bɛn'o de kɛ donc an bɛna dumuni kɛ dans quelques instants an bɛ rendez-vous d'aw bɛɛ ma live kɔnɔ an taatɔ araba an bɛna live kɛ pour que k'a yira bɛɛ la k'a fɔ tali bɛ senna ni ala sɔnna ma an bɛ segin hɛrɛ ni baden kɔnɔ a y'a partager merci an b'an ka partenaires fana fo kosɛbɛ minnu y'an dɛmɛ an tɛ ɲinɛ o kɔ top 10